Araba joué kalo kile mugan ani kɔnɔntɔn san 2026 DMS-TV channel muso oni cɛ oni yantuma a y'aw bisimila DMS-TV sanfɛ foli an tan n'u b'an kanubagaw n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan aw ka dɔn kibaru ni o wagati selen san'an ka da se an ka bi kunnafoni bamani ka olu dɔw tulo kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carili ani ka hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ bi kunnafoni ba m'an bolo ni ka olu dɔw tulo kan o dɔw bɛ tali kɛ mi an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔnɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu kɔni cɛsirilen bɛ opération yɛrɛ kɔni kɛli la walasa min yɛrɛ kɔni malidenw bolola fɛ olu ka lakana ka se ka sabati f'u sigiyɔrɔ la ko hukumu de la sanga ani wagati u kɔni bɛ wuli banbaci walima o ɲinini yɛrɛ kɔni baaraw kama walasa kani mani si latunu ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔ na ko hukumu de la tɛnɛ tɛmɛnen juillet kalo tile 27 san 2026 min an ka état-major général des armées ale bɔ ni ka communiqué communiqué min kɔnɔna na a b'a lase maliden bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko nin don kofɔlen in na ko opération dugukolo ko hukumu yɛrɛ kɔnɔna ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni olu ye sebaya 2 yɛrɛ kɔni sɔrɔ opération ba 2 yɛrɛ kɔnɔna Segu région yɛrɛ kɔni kɔnɔna opération mun yɛrɛ kɔni kɔnɔna min an ka Mali fintigilakaw olu sera ka banbaci walima caman faga wa o sera ka tiɲɛ don banbaci walima o daga sigiyɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔnɔna Segu région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Alisa an bɛ to an ka Mali fintigilakaw ka opération ko yɛrɛ kɔni hukumu na i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni an ka Mali fintigilakaw olu wulilen bɛ kɔsɛbɛ banbaci wale jɛkulu ma o kuma walasa min yɛrɛ kɔni malidenw n'u bolola fɛnw k'olu ka lakana sabati u sigiyɔrɔw yɛrɛ kɔnɔna o baara ko hukumu na min an ka Mali fintigilakaw olu b'u cɛsiri fɛnɛ ne ka an ka jamana kɔnɔden dɔw yɛrɛ kɔni jukɔrɔmadon kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu yɛrɛ kɔni sigin bɛ zone yɛrɛ kɔnɔna zone minnu yɛrɛ kɔnɔna suman seli yɔrɔ yɛrɛ kɔnɔna o ka gɛlɛn kosɛbɛ o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna min yɛrɛ kɔni an ka état-major général des armées ale bɔ ni ka laseli kɛ kunu tarata juillet kalo tile 28 san 2026 laseli min kɔnɔna état-major b'a lase bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko kari tɛmɛnen juillet kalo tile 26 san 2026 ko min an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni olu ye opération de ravitaillement dɔ yɛrɛ kɔni kɛ walasa ka se ka suman ale ni fura yɛrɛ kɔni escorter ka t'o di an ka jamana localité maa dɔw yɛrɛ kɔnɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi localité minnu yɛrɛ kɔnɔna min yɛrɛ kɔni ye sumanko dɛsɛ ale ni furako dɛsɛ o bɛ olu yɛrɛ kɔnɔna ko min an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni u ye opération yɛrɛ kɔni labɛn walasa min yɛrɛ kɔni suman ale ni furaw yɛrɛ kɔni ka se k'o sɛnsɛn ka so n'o ye ni dugu nin yɛrɛ kɔnɔna an ka Mali jamana kɔnɔna na tɛnɛ tɛmɛnen juillet kalo tile 27 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka Mali ministre des transports yɛrɛ kɔni ale bɔra ni ka communiqué kɛ communiqué min kɔnɔna a bɛ laseli yɛrɛ kɔni kɛ ko kari tɛmɛnen juillet kalo tile 26 san 2026 ko siraba kasara jugumanba dɔ yɛrɛ kɔni kɛra faya kungo sira yɛrɛ kɔni sanfɛ ni nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ an ka route nationale 6nan yɛrɛ de kɔni kan ministre des transports ka kɔrɔfɔ la ka communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko ni siraba kasara min kɛra nin yɔrɔ kofɔlen in na k'a ma to kɔlɔlɔ ta ka da k'a kɛra sababu ye ne ka maa dɔw bɔnɛ olu n'ale ni ka maa dɔw yɛrɛ kɔni jogin n'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko maa minnu yɛrɛ kɔni joginna k'o dabɔ nin siraba kasara in yɛrɛ kɔnɔ olu bɛɛ lajɛlen taara ne ka taa n'u ye Gabriel Touré dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ kɔnɔ an ka Bamakɔ kɔnɔna na min an ka lakana tigilamɔgɔw yɛrɛ kɔnɔ olu fana b'u seko n'u damayira yɛrɛ kɔni kɛ malidenw n'u bolola fɛ u ka lakana sabatili la o yɛrɛ de kɔnɔna sanga ani wagati kɔni bɛ wuli ni ka opération yɛrɛ kɔni kɛ walasa min yɛrɛ kɔni maajugu ye olu ka ko kɔlɔlɔw kana se jamana kɔnɔdenw ma cogoya si la o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna min yɛrɛ kɔni kalabankɔrɔ commissariat de police ma olu bɔra ni ka laseli kɛ ko juillet kalo tile 22 tɛmɛnen su ni ka dugu jɛ juillet kalo tile 23 la san 2026 ko ka kalabankɔrɔ commissariat de police cɛdenw yɛrɛ kɔni to patrouille la an ka Bamakɔ kɔnɔna na k'u sera ka u bolo da maa dɔ yɛrɛ kɔni kan ko min yɛrɛ kɔni kalabankɔrɔ commissariat de police ma k'u b'u bolo da nin ma kɔfɔlen ka wagati min na o y'a sɔrɔ min yɛrɛ kɔni marifa hali ni a manɔgɔlaw yɛrɛ kɔni u tun bɛ nin ma kɔfɔlen bolo ka sɔrɔ jamana yɛrɛ kɔni ma yamaruya d'a ma a ka se ka marifa yɛrɛ kɔni mara halisa an bɛ to an ka lakana tigilamɔgɔw yɛrɛ kɔni ka opération ko hukumu na i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min ye lakana tigilamɔgɔw olu fana b'u k'u seko n'u damayira kɛ jamana kɔnɔdenw n'u bololafɛn lakana sabatili ko la ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna min an ka police nationale ma olu kɔni bɔra ne ka laseli kɛ ko kari tɛmɛnen juillet kalo tile 26 san 2026 ko min yɛrɛ kɔni ye Kayi polisiw yɛrɛ kɔni ko le opération dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Kayi région kɔnɔna na opération min yɛrɛ kɔni senfɛ u sera ka u bolo da maa 3 yɛrɛ kɔni kan ko u kɛlen k'u bolo da maa 3 nin yɛrɛ kɔni fɛnɛ ka kɔfɛ min yɛrɛ kɔni Kayi polisi maaw yɛrɛ kɔni olu sera ka u bolo da baganden 19 kan n'a yirala k'a fɔ ko ni baganden 19 in kun siyɛna wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna Kayi région kɔnɔna na
ina fo bela jele ba kalama cogo min tɛnɛ tɛmɛnen juwe kalo tile 27 san 2026 min yɛrɛ kɔni Adama Jara ni ale tɔgɔ dɔnnen don kosɛbɛ ni Ben le cerveau yɛrɛ de kɔni ina fo bela jele ba kalama cogo min don kofɔlen ale kun bɛ an ka Bamakɔ cour d'appel maaw ka chambre criminelle kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni ɲɛma ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna min yɛrɛ kɔni Ben le cerveau kan procès ko in yɛrɛ kɔni kuma minnu bɔra la ale décision minnu yɛrɛ kɔni tara la an bɛna da se olu ma ni ka olu bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ aw ye. Min fɛnɛ ye Shahana Takiyu yɛrɛ kɔni ni ale ye kunnafonidilan ka Mali jamana kɔnɔ na min yɛrɛ kɔni journal 22 septembre o directeur de publication yɛrɛ kɔni don i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo ale fɛnɛ kun bɛ an ka pôle national de lutte contre la cybercriminalité kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni ɲɛma walasa ka se ka nin procès ko yɛrɛ kɔni fɔ Shahana Takiyu ka nin procès in yɛrɛ kɔni na kuma minnu bɔra la ale ni jaabi minnu bɔra la an bɛna na olu fɛnɛ walawalaw ye. Walasa halisa ka se ka Sénégalais hali ni Mali cɛ jɛ sinsin kosɛbɛ badenya ale teriya jɛ min bɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ la halisa ka dɔ fara o ko yɛrɛ kɔni kan a kɔni yirala k'a fɔ ko kunu tarata juwe kalo tile 28 san 2026 ko min yɛrɛ kɔni Sénégal jamana ɲɛmaa ni o ye Basiru Diomaye Faye ye k'ale yɛrɛ kɔni nana baara visite ale ni solidarité visite yɛrɛ kɔni na an ka Mali jamana kɔnɔ na a ka visite min yɛrɛ kɔni senfɛ a kunbɛra an ka Mali frontière fanga ɲɛmaa de fɛ ni o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta ye. An kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni farafinna jamana caman yɛrɛ kɔni olu kɔni bɛ k'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni CPI kiiribulon ko ni kiiribulon yɛrɛ kɔni tɛ ka kiiri tigɛ tilennenya kɔnɔna na k'a ka kiiri tigɛ o kilancɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ ka boli farafinna jamanaw de kan o ko hukumu de la tɛnɛ tɛmɛnen juwe kalo tile 27 san 2026 min yɛrɛ kɔni ye Tchad autorité ma olu bɔra ni ka communiqué kɛ communiqué min kɔnɔ kɔni laseli kɛ ko olu fɛnɛ yɛrɛ kɔni na bɔ CPI yɛrɛ kɔni na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni kunnafoni bani bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na. An bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw ye halisa olu kɔni bɛ ka continuer u ka jamana lakɔlɔsili ale ni a lakanani baaraw yɛrɛ kɔni fɛ jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen la o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna tɛnɛ tɛmɛnen juwe kalo tile 27 san 2026 min ka état-major général des armées ale bɔ ni ka communiqué kɛ communiqué min kɔnɔna na a bɛ laseli kɛ maliden bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna k'an ka Mali fintigilakaw kun taara opération yɛrɛ kɔni kɛ Congo Jani ale ni ɲɔnɔ secteur yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko an ka Mali fintigilakaw le opération yɛrɛ kɔni na halisa o continuera opération yɛrɛ kɔni fɛ ko an ka Mali fintigilakaw continuer u ka opération yɛrɛ de kɔni fɛ o yɛrɛ de kɔni senfɛ u sera ka sebaya sɔrɔ opération ba fila yɛrɛ kɔni na an ka jamana localité dɔ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na mɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min ka état-major général des armées ale kɔni b'a préparé latigɛ k'a fɔ ko an ka Mali fintigilaka minnu yɛrɛ kɔni cɛsirin bɛ opération dugukolo ko hukumu yɛrɛ kɔni na ko fintigilaka ninnu yɛrɛ kɔni bɛ ka u ka sanfɛ opération yɛrɛ kɔni caya kosɛbɛ walasa ka se ka banbaci wale maaw si latunu ka bɔ Mali jamana kɔnɔna na ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna don tɛmɛnenw na Dabakan secteur kɔnɔna na ni yɛrɛ kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ Sékou région yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni minnu yɛrɛ kɔni cɛsirin bɛ opération dugukolo ko hukumu na k'olu yɛrɛ de kɔni kun bɛ patrouille la ni secteur kofɔlen kɔnɔna na ko k'olu to patrouille la secteur yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u kɔni taara bɔ banbaci wale jɛkulu maa dɔw yɛrɛ kɔni kan ko an ka Mali fintigilaka minnu cɛsirin bɛ opération dugukolo ko hukumu yɛrɛ kɔni na ko olu ni banbaci wale maa ninnu yɛrɛ kɔni kelen ne ka ɲɔgɔn ye nin yɔrɔ kofɔlen in na k'u to patrouille yɛrɛ kɔni na ko ni banbaci wale maa ninnu yɛrɛ kɔni karila ɲɔgɔn na kosɛbɛ u ye kɛlɛ tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ la kɛlɛ in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko bilan min yɛrɛ kɔni bɔra a la o bilan yɛrɛ kɔni giriyara kosɛbɛ banbaci wale maaw ka fanfɛla la ko an ka Mali fintigilakaw sera ka banbaci wale maa 11 faga ni opération in senfɛ banbaci wale maaw ka moto 5 u ka passe radio 5 fo ka taa se marifaden 12 yɛrɛ kɔni ma ni a kɔni yirala k'a fɔ ko ni marifaden 12 in yɛrɛ kɔni na fusil d'assaut AK-47 11 b'a la a tɔ kelen o kɔni ye mitrailleuse lourde PKM yɛrɛ de kɔni a kɔni yirala k'a fɔ ko ni opération yɛrɛ kɔni senfɛ ko banbaci wale maa 11 fagali yɛrɛ fɛnɛ kɔfɛ min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw sera ka u bolo da ni marimafɛn jugumanba nin yɛrɛ de kɔni kan ni opération in senfɛ an ka Mali fintigilakaw tilalen ni opération yɛrɛ kɔni na halisa u ma ko in yɛrɛ kɔni ka ɲi ta ko nin don kelen yɛrɛ kɔni na Bolkesi secteur kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni olu sera ka banbaci wale jɛkulu JINIM ale ni FLA maaw yɛrɛ kɔni ka kan dɔ yɛrɛ kɔni localiser ni secteur kofɔlen kɔnɔna na
na ko bambaci wale man yɛrɛ kɔni ka kan min yɛrɛ kɔni kun bɛ nin yɔrɔ kofɔlen na ko kan yɛrɛ kɔni kun mabɔlen no yɛrɛ kɔni kun don ɲɔgɔn na ko a kan kofɔlen yɛrɛ kɔni yɔrɔ la min yɛrɛ kɔni ye matériel logistique ye min kun ye bambaci wale maaw ta o caman kun bɛ yen nɔ ko kabini an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni bɔra nin ko yɛrɛ kɔni kan o kɔni ye opération belebeleba dɔ yɛrɛ kɔni labɛn o ye opération min yɛrɛ kɔni labɛn ni ka ɲɛsin kan kofɔlen ma o kɛra sababu ye ni an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni bɔra nin kan min yɛrɛ kɔni kan o hali ni fɛn fɛn kun bɛ kan yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o bɛɛ lajɛlen halakira wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ka dimi juguba de don bambaci wale man yɛrɛ kɔni kunna ka d'a kan u ka minɛn caman kun bɛ kan kofɔlen yɛrɛ kɔnɔ wa o jigidalen kun don kan yɛrɛ kɔni kan ko nka bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi kan in bɛɛ lajɛlen halakira ni bilankura yɛrɛ kɔni senfɛ min yɛrɛ kɔni an ka état major des armées ale bɛ fɛ k'a yira maliden bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'alisa min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw ye k'olu kɔni cɛsirilen bɛ u ka baaraw yɛrɛ kɔni na Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw bɛna o baara min yɛrɛ kɔni kɛ o b'a kɛ ni cɛsiri hali ni baara kɛ kun ɲuman yɛrɛ kɔni o ko hukumu de la a bɛ wele ma da kɛ ne ka ɲɛsin jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ma k'alisa an ka continuer an ka jukɔrɔmadenw kɛ an ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni ma wa an ka danaya ta ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw ma ko dɔrɔn yɛrɛ de kɔni bɛ se an ka Mali fintigilakaw dɛmɛ ni kɛlɛ in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na halisa an bɛ to an ka Mali fintigilakaw ka opération ko yɛrɛ kɔni hukumu na i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min an ka Mali fintigilakaw ye olu kɔni cɛsirilen bɛ baara caman jamana in kɔnɔna na o cɛsirilen bɛ malidenw n'u bolo fɛ ka lakana sabati la bambaci wale maaw contrôle la wa o cɛsirilen bɛ jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka magoɲɛw bɛɛ lajɛlen sabati la jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen la o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na tarata tɛmɛnen juillet kalo tile 28 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka état major des armées ale bɔ ni ka communiqué kɛ communiqué min kɔnɔna na a b'a lase maliden bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko ale tɛmɛnen juillet kalo tile 26 san 2026 ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw ye olu kɔni opération ba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ opération min kɔnɔna na o kɔni taara ravitaillement yɛrɛ kɔni di jafara bɛ sigibaa maaw ma ni nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ Tɛnɛnku cercle de kɔnɔna na ale ni Numbozo village sigibaa maaw yɛrɛ kɔni ma ni nin yɔrɔ kofɔlen bɛ Kwakuru arrondissement de kɔnɔna na ni yɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ jɛni cercle de kɔnɔna na kɔni do kofɔlen na min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw u kɔni taara ravitaillement yɛrɛ kɔni di ni village ba fila ni sigibaa maaw yɛrɛ kɔni ma état major des armées ka kɔrɔfɔ la ka communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'a ka Mali fintigilakaw filɛ ne ka ni mission min yɛrɛ kɔni kɛ mission yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw olu sera ka suma ale ni fura tɔni 48 yɛrɛ de kɔni ta ka taa di ni village fila ni yɛrɛ kɔni ma a kɔni yiralen don k'a fɔ ko suma ni yɛrɛ kɔni na ko malo nɔnɔ sukaro fo ka taa se tulu yɛrɛ kɔni ma o caman bɛ a la wa min yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye fura yɛrɛ kɔni fɛnɛ o caman yɛrɛ kɔni fɛnɛ kun bɛ a la k'a yirala k'a fɔ ko ni fɛn minnu yɛrɛ kɔni taara di ni yɔrɔ sigibaa ma ni yɛrɛ kɔni ma ka d'a kan min yɛrɛ kɔni ni yɔrɔ sigibaa ma ninnu ye suma ale ni fura yɛrɛ kɔni lasɔrɔli o gɛlɛyaba yɛrɛ kɔni bɛ olu ka d'a kan u ka yɔrɔ yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni ye ji nasira dɔ yɛrɛ kɔni o de tɛ yen nɔ o de kɛra sababu ni nin yɔrɔ sigibaa ma ni yɛrɛ kɔni ka suma ni furaw lasɔrɔli ka gɛlɛn kosɛbɛ nka min an ka Mali fintigilakaw olu kɔni y'a yira k'a fɔ k'u tɛ Mali jamana kɔnɔden si ye degun na k'u sigi k'o ko in yɛrɛ kɔni lajɛ k'ali n'a sɔrɔ olu yɛrɛ kɔni bɛ patrouille walima u bɛ convoi yɛrɛ de kɔni wuli walasa ka se ka taa ni fɛn bɛɛ lajɛlen di Mali jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ma k'olu yɛrɛ kɔni bɛ o kɛ a kɔni yirala k'a fɔ ko ni suma ni fura min yɛrɛ kɔni talen filɛ di ni village ba fila ma minnu yɛrɛ kɔni ma ko suma in ni fura in bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ye dɔn de min yɛrɛ kɔni dira an ka présidence yɛrɛ kɔni de fɛ ko wa dɔn in yɛrɛ kɔni dikun de walasa ni yɔrɔ sigibaa ma minnu yɛrɛ kɔni bɛ dekun min na k'aw bɔ o dekun kɔnɔna na k'u jukɔrɔma dɔn ale ni ka fɛɛrɛ latigɛ yɛrɛ kɔni ni zone ma ni yɛrɛ kɔni mago bɛ se fɛnba minnu yɛrɛ kɔni ma ni o ye suma ni fura yɛrɛ kɔni ka fɛɛrɛ latigɛ o ka se ka o sɔrɔ sanga ani wagati u sigiyɔrɔw la ni baara yɛrɛ kɔni senfɛ min ye an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni olu b'a cɛn tigɛ diɲɛ mɔgɔ ɲɛna k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni olu Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni k'u cɛsiri bɛ Mali jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen jukɔrɔmadonni na k'olu b'u cɛsiri jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka ɲɛnɛmaya tɛ taa fɛn minnu yɛrɛ kɔni kɔ ka t'o di jamana kɔnɔdenw ma fu sigiyɔrɔw la ale ni ka fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni latigɛ ka jamana kɔnɔdenw n'u bolo fɛ u ka lakana sabati jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen na min yɛrɛ kɔni état major des armées communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a bɛ foli bɛɛ kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu sen donna ni opération in na a b'u fo u ka cɛsiralen n'u ka baara kɛ ko ɲuman na ka d'a kan k'o de kɛra sababu ye n'u ye ni opération in yɛrɛ kɔni sera ka sebaya yɛrɛ kɔni sɔrɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi tɛnɛ tɛmɛnen juillet kalo tile 27 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka Mali ministère transport yɛrɛ kɔni ale bɛ bɔ ni ka communiqué kɛ communiqué min kɔnɔ a bɛ laseli kɛ maliden bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko k'ale tɛmɛnen juillet kalo tile 26 san 2026 tileganfɛla nɛgɛ kanɲɛ 14 wagati ko siraban kasara jugumanba dɔ yɛrɛ kɔni kɛra faya kungo fanfɛla yɛrɛ kɔni na ni nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ an ka route nationale 6nan yɛrɛ de kɔni sanfɛ an ka ministère transport yɛrɛ kɔni ka communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a b'a perepere latigɛ k'a fɔ ka accident
yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni ye compagnie air ɲɔnɔ maaw ka car dɔ ale ni bolimafɛn dɔ yɛrɛ kɔni k'olu yɛrɛ de kɔni sera ɲɔgɔn ma o de kɛra sababu ye ni ka na ni siraba kasara yɛrɛ kɔni ye k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi bisiga yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye bolimafɛn boli ye vitesse yɛrɛ kɔni na ko yɛrɛ de kɔni kɛlen bɛ sɔrɔ sababu ye ni ka na ni siraba kasara yɛrɛ kɔni ye ko nka sɛgɛsɛgɛli baaraw bɛ sen na ko hukumu na fɔlɔ ko ni siraba kasara yɛrɛ kɔni ma to kɔlɔlɔ ta ye ka da ka siraba kasara yɛrɛ kɔni kɔnɔna na bilan provisoire min bɔra o kɔnɔ a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi maa 7 de ni tora ko in na ko maa 5 fɛnɛ yɛrɛ kɔni joginna k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi maa 5 nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni taara ni ka taa n'olu ye Gabriel Ture dɔgɔtɔrɔso la walasa u ni furakɛli min ka kɔn ka se ka da u ka teliya la cogo min n'u bɛ se ka kisi ka sanga ni dusumakasi ko in yɛrɛ kɔni an ka Mali jamana kɔnɔ na min yɛrɛ kɔni an ka ministère transport yɛrɛ kɔni ale b'a ka condoléance kɛ ka ɲɛsin maa somɔgɔw ma minnu ka mɔgɔnin yɛrɛ kɔni tora nin ko in yɛrɛ kɔni na a bɛ tila ka nɔgɔya da dugawu kɛ ale ni k'a ka hinɛ yɛrɛ kɔni ta ka ɲɛsin maa joginniw yɛrɛ kɔni ma min yɛrɛ kɔni dabɔra ni accident in na a bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin bolimafɛntigiw yɛrɛ kɔni ma ko sirabaw yɛrɛ kɔni kan an k'an ka jateminɛw yɛrɛ kɔni caya kosɛbɛ an ka boli dɔɔni wa min yɛrɛ kɔni siraba sariyaw yɛrɛ kɔni an ka olu yɛrɛ kɔni labato walasa min yɛrɛ kɔni siraba kasaraw ye ka dankari o la jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi yɔrɔ in yɛrɛ kɔni na an bɛ dugawu don yɛrɛ de kɔni kɛ banbagatɔw ye k'Ala ka badabada dali nɔgɔya ye maa minnu fɛnɛ joginnen yɛrɛ kɔni don k'o dabɔ ni siraba kasara in yɛrɛ kɔni na an bɛ nɔgɔya da dugawu kɛ ne ka ɲɛsin olu ma opération de sécurisation dɔ yɛrɛ kɔni senfɛ min kɛra juillet kalo tile 22 su ne ka jugu jɛ juillet kalo tile 23 la san 2026 a kɔni yirala k'a fɔ ko ni opération in senfɛ ko min yɛrɛ kɔni Kalabankɔrɔ commissariat de police mɛ k'olu sera ka u bolo da maa dɔ yɛrɛ kɔni ka k'u b'u bolo da nin ma kofɔlen ka wagati min na o y'a sɔrɔ marifa dɔ yɛrɛ kɔni tun bɛ a bolo marifa min yɛrɛ kɔni tun b'a bolo tilenbaliya de kɔnɔna na ko Kalabankɔrɔ commissariat de police cɛdenw ye ni opération min yɛrɛ kɔni kɛ opération in yɛrɛ kɔni kɛra commissaire principal yɔrɔ Jakite yɛrɛ de kɔni ka ɲɛmɔgɔya yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko opération yɛrɛ kɔni kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ɲamakɔrɔ Kurani quartier yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na opération in bɛ kɛ wagati min na o y'a sɔrɔ min yɛrɛ kɔni Kalabankɔrɔ commissariat de police cɛdenw yɛrɛ kɔni olu tun bɛ patrouille yɛrɛ de kɔnɔna na nin yɔrɔ ninnu na ko ni opération yɛrɛ kɔni senfɛ bolodara maa min yɛrɛ kɔni k'a kɔni yirala k'a fɔ ko maa kofɔlen si bɛ san 24 de la ko a bolo bɛ da nin maa kofɔlen yɛrɛ kɔni kan o y'a sɔrɔ marifa dɔ yɛrɛ kɔni tun bɛ a bolo marifa yɛrɛ kɔni kun chargelen yɛrɛ kɔni kun don ni cartouche 4 yɛrɛ de kɔni ye ko taser kelen tun bɛ maa kofɔlen bolo ale ni sekiye kelen a kɔni yirala k'a fɔ ko bolo bɛ da ka wagati min na nin fɛnba nin yɛrɛ de kɔni tun b'a bolo Kalabankɔrɔ commissariat de police cɛdenw ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na k'u kelen ka ni maa kofɔlen minɛ fɛn fɛn yɛrɛ kɔni tun bɛ a bolo olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni minɛ na ni k'o minɛn ninnu datugu yɔrɔ dɔ la ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu kɔni ye sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni daminɛ walasa marifa in yɛrɛ kɔni bɔra yɔrɔ min ka se ka o yɛrɛ kɔni dɔn ale ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni sera ka marifa yɛrɛ kɔni sɔrɔ lahalaya min kɔnɔna na ka se ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka o bɛɛ lajɛlen fɛnɛ dɔn ni opération min kɛlen filɛ nin ye Kalabankɔrɔ commissariat de police maaw yɛrɛ kɔni fɛ opération in yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ u ka cɛsiri baara la walasa min yɛrɛ kɔni criminalité ale ni délinquance k'o kɛlɛ ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na walasa u bɛ se ka malidenw n'u bololafɛ wa lakana yɛrɛ kɔni sabati jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na min yɛrɛ kɔni ye commissaire principal yɔrɔ Jakite yɛrɛ kɔni ale bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin a ka cɛdenw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu sen donna ni opération in na wa a bɛ tila ka welemada kɛ ni ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ma halisa an ka continuer an ka collaboration tɛmɛ ani an ka police nationale maaw yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la ko n'an bisigara maa min ka ko kɛta la an ka police nationale maaw ka nɛgɛjuru siraw yɛrɛ kɔni wele walasa ka se ka o kunnafoniya nin yɛrɛ kɔni da o tulo kan min yɛrɛ kɔni an ka Mali police nationale maaw yɛrɛ kɔni olu ye laseli yɛrɛ kɔni kɛ ko opération dɔ senfɛ olu ye min yɛrɛ kɔni kɛ kari tɛmɛnen juillet kalo tile 26 san 2026 Kayi région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko opération kofɔlen yɛrɛ kɔni senfɛ olu sera ka u bolo da maa 3 yɛrɛ kɔni kan k'u bolo dalen maa 3 yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan kɔfɛ yɛrɛ kɔni u sera ka u bolo da baganden 19 yɛrɛ kɔni ma sɛgɛsɛgɛli baaraw y'a yira k'a fɔ ko baganden 19 minnu yɛrɛ kɔni kun suɲɛnen de kun don Kayi polisi maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na k'olu kelen ni ka ni opération yɛrɛ kɔni kɛ n'u sera ka u bolo da ni maa 3 ni bagan nin yɛrɛ kɔni kan k'olu ye sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni daminɛ ko sɛgɛsɛgɛli baara minnu kɛra sɛgɛsɛgɛli baara jaabi fɔlɔw kɔni y'a yira k'a fɔ ko juillet kalo tile 22 su ne ka dugu jɛ juillet kalo tile 23 la san 2026 ko Silimunu localité yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko misiden 36 yɛrɛ kɔni suɲɛna yen nɔ ko sɛgɛsɛgɛli baaraw kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni misiden 19 minnu yɛrɛ kɔni na ko misiden 19 in yɛrɛ kɔni bɔra misiden 36 suɲɛnen in de la ko wagati min Kayi polisi maaw yɛrɛ kɔni b'u bolo da ni maa 3 nin yɛrɛ kɔni kan minɛli yɛrɛ kɔni kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ncila localité yɛrɛ de kɔnɔ ni yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ sira la sira min yɛrɛ kɔni bɛ bɔ Kayi ni ka taa Sajola localité la min yɛrɛ kɔni Kayi polisi maaw kɔni b'a perepere latigɛ k'a fɔ k'u filɛ k'u bolo da ni misiden 19 minnu yɛrɛ kɔni kan ko misiden 19 nin yɛrɛ kɔni na ko 7 u bɛɛ lajɛlen seginna a tigi ma an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko misiden 12 tɔw yɛrɛ kɔni ko donna nataw yɛrɛ kɔni o fana bɛna segin a tigilamɔgɔ yɛrɛ kɔni ma an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi
Tɛnɛ tɛmɛnen juillet kalo tile 27 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka Bamakɔ cour d'appel maaw ka chambre criminelle maaw yɛrɛ kɔni olu y'u da yɛrɛ kɔni don Adama Jara ni ale tɔgɔ dɔnnen don kosɛbɛ ni Ben le cerveau yɛrɛ kɔni u y'u da don ale yɛrɛ kɔni ka affaire ko in yɛrɛ kɔni hukumu na mɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi policier yɛrɛ kɔni ko hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na débat yɛrɛ kɔni banna wagati min na min yɛrɛ kɔni ministère public ye ale ye laɲini min yɛrɛ kɔni kɛ kiiritigilamaw fɛ o de ye ko ka Adama Jara dit Ben le cerveau yɛrɛ kɔni condamné san 10 kaso kɛli la o wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ min ye kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni ye u ye bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka kumaw yɛrɛ kɔni lamɛn min yɛrɛ kɔni Ben le cerveau ka avocat fo ka taa se partie civile ma u ye bɛɛ lajɛlen lamɛn olu lamɛnli yɛrɛ kɔni kɔfɛ min ye kiiritigilamaw olu ye décision ta ko min yɛrɛ kɔni Ben le cerveau yɛrɛ kɔni ka policier yɛrɛ kɔni kuncɛli ye k'u bɛn'o bila don wɛrɛ yɛrɛ kɔni na u y'a yira k'a fɔ ko délibéré yɛrɛ kɔni bɛna na kɛ août kalo tile 3 nata in na san 2026 ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔni na Ben le cerveau ni min yɛrɛ kɔni ka kan min yɛrɛ kɔni olu kiiritigilamaw ye k'u yɛrɛ kɔni na o d'a ma kofɔlen yɛrɛ kɔni kan tɛnɛ tɛmɛnen juillet kalo tile 27 san 2026 min yɛrɛ kɔni Chahana Takiyo ni ale kunnafonidila an ka Mali jamana kɔnɔna na journal 22 septembre yɛrɛ kɔni directeur de publication yɛrɛ kɔni don nin don kofɔlen yɛrɛ kɔni ale fɛnɛ yɛrɛ kɔni kun bɛ an ka Mali pôle national de lutte contre la cybercriminalité kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni fɛnɛ ɲɛma i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min yɛrɛ kɔni ye Chahana Takiyo yɛrɛ kɔni ale kɔni poursuivlen don ko min na ni affaire ko in na o de ye k'a fɔ ko atteinte au crédit de l'état yɛrɛ kɔni kɛ ko a procès ko in yɛrɛ kɔni hukumu na min yɛrɛ kɔni kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni olu ye Chahana Takiyo ka kumaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni lamɛn ko réquisition yɛrɛ kɔni kɔfɛ min yɛrɛ kɔni parquet yɛrɛ kɔni ale ye laɲini kɛ kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni fɛ k'a bɛ fɛ min yɛrɛ kɔni Chahana Takiyo ka condamné san 1 kaso kɛli la ko nka san 1 kaso kɛli yɛrɛ kɔni min yɛrɛ kɔni Chahana Takiyo yɛrɛ kɔni ko wajibi a bɛ kalo 6 yɛrɛ kɔni kɛ kaso la kalo 6 tɔ yɛrɛ kɔni a bɛ se k'o kɛ kɛnɛmana yɛrɛ kɔni na nka k'i jija a kana na infraction wɛrɛ yɛrɛ kɔni kɛ ɲɔtɛ a bɛ datugu kaso yɛrɛ kɔni na parquet yɛrɛ kɔni ka ni laɲini yɛrɛ kɔni kɔfɛ fan fɛn yɛrɛ kɔni tun bɛ procès ko hukumu na olu bɛɛ lajɛlen ka laɲini kɛ o wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ min yɛrɛ kɔni kiiritigilamaw olu ye décision ta ko août kalo tile 3 nata in na san 2026 k'u bɛna na u ka décision laban yɛrɛ kɔni ta Chahana Takiyo ka nin affaire ko in na ko nin don kofɔlen na ma kofɔlen ni min yɛrɛ kɔni ka kan u bɛna o d'a kan an ka pôle national de lutte contre la cybercriminalité yɛrɛ kɔni yɔrɔ la kunu tarata juillet kalo tile 28 san 2026 min ye Sénégal jamana ɲɛmaa ni o ye Bassirou Diomaye Faye ye nin don kofɔlen yɛrɛ kɔni na ale sera an ka aéroport international Modibo Keita yɛrɛ kɔni na an ka Bamako yɛrɛ kɔni kɔnɔna na wa min yɛrɛ kɔni Sénégal jamana ɲɛmaa ye ale ka nali yɛrɛ kɔni an ka Mali jamana kɔnɔna na o bɛ kɛ baara ale ni solidarité visite ko hukumu dɔ de la a bɛ ka na min kɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na Bassirou Diomaye Faye yɛrɛ kɔni selen an ka Mali jamana kɔnɔna na a kunbɛra an ka Mali frontière fanga ɲɛmaa de fɛ ni o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta ye wa aéroport yɛrɛ kɔnɔna an ka autorité militaire ale ni autorité civile caman yɛrɛ kɔni kun bɛ minnu fɛnɛ yɛrɛ kɔnɔna na Sénégal jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni kunbɛn Sénégal jamana ɲɛmaa ka ni visite min kɛlen filɛ nin an ka Mali jamana kɔnɔna na o bɛ tali kɛ teriya badenya ale ni sigiɲɔgɔn ɲumanya diɲɛ min yɛrɛ kɔni bɛ Mali ni Sénégal ni ɲɔgɔn cɛ la o bɛ tali kɛ o continueli baaraw de la ko wa visite yɛrɛ kɔnɔna na kɛ sababu ye ni min yɛrɛ kɔni Sénégal jamana ɲɛmaa ale ni Mali jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni olu bɛna na hakilina falenfalenw yɛrɛ kɔni kɛ u bɛ se ka ko minnu kɛ walasa halisa jɛɲɔgɔn bɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ la k'aw sinsin kosɛbɛ wa u bɛna na kuma ko caman yɛrɛ kɔni kan ko minnu yɛrɛ kɔni bɛ Mali ale ni Sénégal bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka intérêt ko lamɛn wagati min na i n'a fɔ ko bi ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kan ni n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma